Foli ani tanu an b'o kɛ ka ɲɛsin hɔrɔnya jabarani filɛbaga bɛɛ lajɛlen ni sanga in na ka aw fo ko waleɲuman dɔn aw ka jabarani mandi sugandili la ka aw layinɛ k'a fɔ ka bɛn juma don ma ni o bɛnna seli furancɛ kalo tile 4 ma san 1443 o don kelen bɛnna juin kalo tile 3 san 2022 juma seli laada kɔni datilenna bako jikuru ni hɛrɛma kɔnɔ mangoro tu la faroku ale ka misiri ba kɔnɔna na ka awladona k'a fɔ silamɛ jama kɔni bɔra Bamako n'a nɔnkandugu bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn kana juma seli kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta bako ni o ye faroku ye faroku bismilalen kɔfɛ silamɛ jama fɛ a kɔni ye Koutouba sanuman yɛlɛ ni silamɛw ye a ka kɔrɔfɔw la a kumana kosɛbɛ hijiko lahalayaw kan an ka jamana kɔnɔ hakaja diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ala min sɔnna ka bi juma in jira an na n'o ye zulqaada juma fɔlɔ ye ala ye san da k'a kɛ kalo 12 ye kuranɛ ye min fɔ an ye kalo 12 in cɛla ala ye kalo 4 tɔmɔ k'o kɛ hɔrɔma kalo ye o kalo 4 min kɛra hɔrɔma kalo ye sababu hɔrɔma kalo ninnu na olu dadalen don ɲɔgɔn kan kelen b'a danna saba min dadalen don ɲɔgɔn kan ala sɔnna ma an filɛ o fɔlɔ de la zulqaada zulhijja muharram mana ni hɔrɔma kalo 3 ye minnu tugulen don ɲɔgɔn na ala y'u kusaya ka bonya tuuma min bɛ di u bɔɲɔgɔnko kalo wɛrɛ ma o kumana ala sɔnna ma an donna o gale la bi y'a juma fɔlɔ ye o ye bonyaba ye ala ye min k'an ye bi an b'a ɲini ala ba fɛ san wɛrɛ ɲagumana ala k'o jira an bɛ kɛnɛ na k'a jira na ni bonya ani kusamandiya ani barika caman min ka bon ka tɛmɛ nin kan ala k'o k'an ye kira bonya kama sɔla ala rasuli an ye ala tanu a ka nɛɛma la a ye min kɛ an ye n'o ye silamɛya nɛɛma ye o min ye nɛɛmaw la belebele ye nɛɛma wɛrɛ tɛ nɛɛma min bɔ walahi nɛɛma foyi mɛ ka anw ye muhamadu mandenw min ka bon ka tɛmɛ silamɛya kan wa nɛɛma yɛrɛ tɔ tɛ nɛɛma min kɔfɛ o de ye silamɛya ye sabu silamɛya nana ko an ka balo hɛrɛ bɛɛ la an ka balo nɛɛma bɛɛ kɔnɔ an ka balo lafiya bɛɛ kɔnɔ an ka san lafiya bɛɛ kɔnɔ lahara an ka don alijinɛ kɔnɔ kuranɛ y'o de fɔ an ye suratul anbiya la wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhamadu mi ci kana diɲɛ kɔnɔ foyi kama fo hinɛ danfɛn bɛɛ ye mana silamɛya nana an ka hinɛ de kama a nana an ka lafiya de kama a nana an ka kisi diɲɛ na yan an ka kisi lahara o ye nɛɛmaw la belebele ala ye min kɛ an ye an bɛ ala fo k'a barikada ni o nɛɛmaba in ye madu hali n'a y'a sɔrɔ nin kuma in fɔli a bɛ daw gara a fɔtɔ a dɔn b'a sɛbɛn fɛ n'i ye bi dɔn ka silamɛya nakun dɔn i nɛ bi kebe nin kuma in fɔtɔ la sabu silamɛya nana min kama silamɛya ye min ye silamɛya kun ye min ye n'i y'o lajɛ bi anw na a bɛ fɔ anw minnu ma ko silamɛ i b'a sɔrɔ an n'a cɛ ka jan i b'a fɔ jɛgɛjala ni baji silamɛya nana ko an ka lafiya a nana ko an ka nɛɛma bɛɛ sɔrɔ a nana k'an ka balo hɛrɛ la an ka sa hɛrɛ la lahara ka don alijinɛ na ɔ n'a y'a sɔrɔ o ye anw ta ye bi walima n'o tɛ anw ta ye bi anw minnu kɔni bɛ wele ko silamɛ anw y'o seere wulibali don ulanbadenw ni silamɛya kɛra tiɲɛ kan ni silamɛya faamuna tiɲɛ kan a mɛnna foyi kama f'an ka balo hɛrɛ la an ka sa hɛrɛ la lahara ka don alijinɛ na hali n'a y'a sɔrɔ anw tigɛ k'a kɛ ten bi n'i ye silamɛya sariyaw lajɛ a ko an ka fɛn minnu kɛ a bɛɛ n'i ye silamɛya sariyaw lajɛ a ko an ka fɛn minnu dabila a bɛɛ ni hakilima y'a lajɛ hali n'i ti silamɛ ye i ti foyi y'a kɔnɔ ni sɔngɛla nin ma an bɛ bolo hɛrɛ la
ambi sahera la Allah harame alikina so ayu ka la jeke ay ka ladri ni ladri akera mugo kofe ambi nema soro ambi bolu herela ayo kile ere ka laje ni kile ne akera mugo kofe ambi bolu herela ambi sahera ay chiafo ay ina nyogona ay nyuma ka nyogoni ay ta alala ay sida ay suai jabo ay ji ni ni be fara nyogo ay ti fo ya kono ni songera ma ambi bolu herela ambi sahera wa islam ya ko anga fe mununge ani nyuanje hakew amu kile ku dafa iba fo ani na be tukomina ni ake kelengele laje silame mi nyina ni nyonje iti fo ya kono ni songera ma ambi lafia ambi bolu nema be kono ambi sa nema be kono wala arabe adina so silame ya ko anga fe munundabla abe fara nyogo mai ka laje ay jene ya dabla ay suheri dabla ay duamba dabla ay tingani dabla ay namara dabla ay koloniya dabla ay hashidiya ni dabali kuketo ana dabla silame ya fali ni feo fena ni ya petu taka laje ichi foya kono nansona ka to silame ya tala abi lafiya ami nema soro ami here pesoro wa ami sahere dekono wala mi ala bafo ka barkada silame ya la ayo mingi ama no ya me nema yi wala ma no keli nema ya ni diena ya ani lahara amit go ke ala ka be ga silame nyumo ni ala ko ka nye kira ponya kama sallallahu rasuli ala minye nema bo ke ani na ka samandiya wiye aka jumanya min se ga jate ka ba qur'ana yo fone ala imani gawi nye khere min gawi na kwa ba jate ase ka jate ka ba dogo ala here ki were here doy opana ni boy ala kan nema chata yimi ne ala madi ebi chate bla oro mina de nema here bi da mina yedi ulaum se ala kan nema ujate kase adala ala mina de kiri ke anga ni ladriyai amambla fuila fanga here wa mambali fuila fanga toro jene amidahara ala mi ma wutura ni bonye bey ni fonesere bey ambo ala intanu saniya bi ale di akase ukorata dedo amba tanu la hala ya beka ani mi soro ani mi nya soro ambe ala tanu na bey sabu na nya be sigala ma foito kofe fo onwe here diena ya ani lahara ami sheria ka fo ma foite fona karani ala yede akile do jeni wandala ale de danfe be dabai ale de danfe be garjege bayi sabo ale de garjege latige bayi awnye ana klabaga soyala minyaja abi mata chaya minyaja sigi abi mata doya mi manaja ya rabbi garjege klawro la ala mani ro chayara ala baraka ma chama da bema ala ko kaje kira ponya kama sallallahu alaihi wasallam ambi sheria mu ka fo an kundigi ananga nabi nyuma ananga konya ubishi ba noye muhammadu ye ala ka jodo ala ka jidedo ale miye dafe be nyemai kamina arabula ani shia berajili anya nyina ala bafe ala ka kishini nema jidi kirenga anasu ngosolmo anano fatuba nyuma be ala ka jo o mugo akado ala ya fanya ka qur'ane bakono ala mi ga bona se qur'ata dedo akwa be ale ala yi adama de kelingele beka no ye mu'minu ni islamen nyumo anga ta ka so hiji no ye alkaba ye na de ala yi asira no waya ma mingi walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila akwala ka aka doye mogoka mogo jumɛn ngodu ala ka kuma bɛɛ di ɲɛsin mɔgɔw de mamudu dara ala la kɛ da kira la ala ni kira ko min u jɛra n'a ye u sɔnna ma o tuma na mɔgɔw ya mɔgɔ bɛɛ ko tɛ mɔgɔw ya ani nasu tɔ minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ kelenw dɛ ala mago bɛ muminunw de la
amogo bislame nyuma one la wani kuma bi ka nyeshi mu'minu ne ma munun dara ala la ke dakira la ala ni kira ko mi usonu ma ujera nae ala ka kuma be nyeshi olu de ma o tubana islamu ala ko ale ka haka do yanga anga ta ali kaba hiji na le ala ya sin wa ya mami mana ni ayi ma sabati ka fo hiji keli wajibi de lu islamu nyuma beta ka shati kana ni ala ya sin wa ya yi anya ni ala fe ala ka hiji nyuma sin wa ya be ala ka hiji nyuma keli wa ya be ala ko ka nye kira ponya kama sala ala rasuli ala ba fo anya tukuni qur'ana kono kwa me hiji ga ka nye ka dafa ani umra ale alai anga hiji ga ka nye ka dafa ka umra ka nye ka dafa ale alai kuma ni aye gele bebe asabati ka fo hiji keli ye jako ye mu'mini beka bishat ni ala yasin wa ya mani ulamba de anga kira ba fani Muhammad sallallahu alaihi wasallam buniya al-islam ala kamsi ko islamaya jora senduruka o koro ni islamaya be fara nyonga ka bi be fe duru de ma ato wala to kof karima fam yoro ni mai abma ka cha doni na fara islamaya jora jo senduruka kuma koro ma de do ka fi aneka tabali joli ta kilini anika so joli ti kilini anika jo fe woro jojo ti kilini parce que islamia ti fe nyebe mini ni boko tabali si e tabali e fe le mini yo wuli bali tia si o mi do akoro e bi sabala bi kala o e tabali si o mana tabali si ani tabali yere nyawo ti kilini ni boko asi wo e fe do e mini yenyana parce que poto de bi turu ke klaga karata daka wala ke toli daka du fogo boa ni kwasi unye we fe mi bi yenyana mais non fora islamaya jose islamaya be mi na bi yenyana wa islamaya ti yenyana o de bo foto e ba do misali de tara eyi ka suma fe wala ma e be mi famu mais ani o te kilini sabu islamaya ti yenyana wuli balidu mana na fora islamaya jose kan la nyini de ye islamaya be fara le nyobonga abi be fe ni ma ai infenduru ko fe islamaya to wereti billahi ato wereti woni duru ko fe islamaya to wereti abebe ni nduri ngono ba wala ya ni medili ga do kalala tanke ni hakili fitini bila iba famu ko islamaya to tele ko fe mana kira ko islamaya jora jose duruka ne to fogo faruku bi se mana damale oye kira yere de gapmai to mina sayyidina jibril nana ma kishin nama bama aka misiri ko ne ba fa amble misiri ko to minta kira bi ke islamaya waju uskile do bi ka alame ni banga di sakitabu be kono jibril dona kana kira skile laje ka kumere kuru fladde kira kumere kuru flala ka bolo flata ka da kira woro flaka ka ski ka nyebe ama silame kende ka misri fa unyebe kira la unyebe chenna neskile na meuta do jibela ako kira ma huwa al-islam yala silame yere muni silame yere muni ay kira nginga kandi okono ni silame be fora nyonga muni lu abibe muni kira yi jabi kele ne dama islamaya de ye ike sheria ka fo masite fona kana alaye ike sheria ka fo muhammadu ya ala ka chile o ko fe ke selijo o ko fe ke jagadi o ko fe ke alikaba hiji ni ala ya sedi mami ma kira ko islamaya bana islamaya de benede ulani ala je kira ye jibla jabi tandi ko ni ne islamaya wa kira kwela ka sabati fotuko chamana ko islamaya jora ni fenturu de ma islamaya bi be ni fenturu de ulana wala la iba famu ka fo islamaya to tele gofe ni fola nyere ta ka laje ni kira ba fo kishin nama ba buniya al-islam ala kamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ika sheria ka fo mashite fona kara alai ika sheria ko muhammadu ya laka tile ni kuma ka fla ni sheria fla
silamɛya tɔ bɛ min nin fɛn fila kɔfɛ parce que sariyali de ye ka sɔn a ma ka jɛn n'a ye ka da ala la tigi ma foyi tɛ yen ni ala cɛ n dara ala dama tɛ dɛ n dara ala wa ala ko cogo min n jɛra n'a ye n sɔnna a ma sariya kɔrɔ de ye o ye o tuma i dara ala la i sɔnna ala ye ala ko cogo min i jɛra n'o ye o tuma ala ko cogo min n'i jɛra n'o ye ala ko i kɛ fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ b'o kɔnɔ sa o ala ko i kɛ fɛn o fɛn to yen i jɛra n'o bɛɛ i sɔnna o bɛɛ ma o bɛɛ b'o kɔnɔ sa o o tuma n'i ye nin sariya kelen yɛrɛ ta k'a lajɛ ala fila cɛ mun ne bɛ nin kɔfɛ silamɛya la bilen foyi t'a kɔfɛ mana kira ko i ka seereya k'a fɔ ma tɛ yen ni ala tɛ i ka seereya k'a fɔ muhamadu ye ala ka ciden ye o tuma na ka seereya k'a fɔ ma tɛ yen ni ala tɛ ka seereya k'a fɔ muhamadu ye ala ka ciden ye silamɛya haramu n'a halala a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumakan fila kɔnɔ sabu n'i dara ala la ka ala tiɲɛtigiya ala ko min i sɔnna a ma i dara kira la ka kira tiɲɛtigiya kira ko min i sɔnna a ma o tuma na i b'i kuloma jɔ sa ala ni kira ko i ka fɛn o fɛn kɛ depuis a mɛn fɔ fɔlɔ e sɔnnen don a ma i jɛlen don n'a ye depuis a mɛn fɔ kuma t'a fɔ ne ma o tuma na ala ni kira ko i ka fɛn o fɛn to yen e jɛlen don o bɛɛ kɔ depuis a mɛn fɔ kuma tɛ n'a fɔra o de la kira ye san 10 ni ko kɛ kumakan foyi t'a da magan kɔnɔ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔlɔ de di mɔgɔw ma mɔgɔw jɛra ne nin fɔlɔ de ye mɔgɔw sɔnna nin fɔlɔ de ma o de kama tɔw nalen sɔsɔlimɛya la anw ne ko an dara ala n'an dara kira la anw ne ko an dara ala n'an dara kira la ala ni kira ko min an sɔnna o tuma na ni fɛn o fɛn nana ko ala ko ten o ye layidu kɔrɔ ye fɛn o fɛn nana ko kira ko ten o ye layidu kɔrɔ ye an sɔnna a bɛɛ ma an jɛra n'a bɛɛ ye nin de kama silamɛya bɛ na ɲɔgɔn fɛ a nana dɔɔni dɔɔni mɛ sopasima fɔlɔ de kɛra i ka da ala la ka da kira la ka sɔn ala ni kira ta ma o tuma na i b'i sigi sa ni ala ni kira ko min i jɛra n'a ye tari ma faamu komi ala sɔnna a ma silamɛya dafara n'o tɛ nin layidu in talen kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ kira kun bɛ yen bi hali n'a nana ni kura wɛrɛ ye min tɛ min fɔra a fɛ yen an sɔn b'o bɛɛ ma an diɲɛ bɛ n'o bɛɛ ye nin layidu in de b'o sabati an kan n'o ye kalimatu shahada ye o de la silamɛya tacogo anw fɛ yan hali n'a fɔ man di maa caman ta jɛngɛnen don maa caman ta jɛngɛnen don parce que n'an kun ye kalimatu shahada dɔn k'a layidu minɛ a tiɲɛ kan walahi an ka silamɛya filɛ kunda la ju t'a la min na ɲangumaw bɔra a la a mɛnna ne y'i don k'a dɔn silamɛya la i y'i don mun dɔn silamɛya la i tɛ layidu dɔn min y'i kɛ silamɛ ye i kan ka min kɛ i man ka min kɛ walahi i ti fili a ma abada mɛ donkan bɛ sɔrɔ i la fɛn min na doncogo t'i la la donkun t'i la la f'i balila k'i yɛrɛ ye a la k'o k'a ɲɛ kan o ye ala fana ka ba ye n'o tɛ o sabati man di wala y'a janto a la ne ka kuma tɛ dɛ kira ka kuma don muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ko kira min kɛ hakɛ la n'a ye min d'a ma ko ne ala ko ten a y'o minɛ n'a ko a ka min to yen ne ala ko ten a y'o ye k'o to yen o tuma na o kira de ko silamɛya jɔra ni sen duuru kan kalimatu shahada seli sun jaga ani hiji o de waati surunya kama bi ne mago bɛ hiji de la k'o walawalaw ye sabu an bɛ o kuma de ala ka wajibi ye hiji a ye min wajibiya silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka sariti k'a la n'a y'a se di min ma n'a se nɔgɔyara min mɛ hiji ko a bɛ kɛ ka bɔ gɛlɛman na a bɛ kɛ ka tɛmɛ gɛlɛman yɛrɛ gɛlɛman kan an t'a fɔ an b'a fɔ bamanankan fɔ cogo min na n'i y'a lajɛ hiji ala ye kɛyɔrɔ kelen de k'a la n'o ye alikaba ye an bɛ taa yen de hiji walima hiji bɛ taa kɛ yen de bamanankan fɔcogo tilennen na hiji ko bɛ daminɛ yan waati min na wariko sira kan a kun t'ale miliyɔn 1 bɔ k'a b'o la ka na miliyɔn 5 don a la kɛ bɛɛ ta b'a la n'i ye ko dɔ kɛ ko i na hiji taa wari sɔrɔ nin na walima i na taa hiji ɲinɛ parce que hiji wari ka bon kojugu a ka ca kojugu a bɛ bɛɛ dabali ban mais a bɔra wɔw la k'a bɔ miliyɔnw na ɲinɛ hiji wari kɛra
ko fo million nani wa keme ani wa bi sabani duru million nani wa keme ani wa bi sabani duru agence be mi mine hiji de la ike hiji tanega sike fero ala ni hiji wari sero hagala yoro emi mumbe mai makola nyani saya jalla la rabina noya wote jigit gele sa fatina noya lewa we jigit gele sa e ka to million flala amasega ke ka na million flani doni na o chayara na fo million nani ni kola bo ale feindu ni to farala ka do de bi faro kasa me fenti wala ble ola sangele samla talenge fe hiji warbina ka juli hiji warbina ka juli la tiana ni islam be kuma koyi islam be ka ni ke ni so koya jira ni ngoyina sabu hiji Allah ya soro warbi ni nana me akunte warbi ni akunya ala botoli de ye ana ala ka farida jili mu'minun fe hiji bi ke ode kama hanna ya surati ni musakate hanna ya surati ni depansite me obisika no ya chugodi abisika figa ya chugodi pour mu'mini be ka saka tika farda dafa kata ala ka ni boto benge nyami sayache ka saka bunye soro o gaga ke islamet be ka hamiye islamet be ka jore islamet be ka shifanga ga koyi mais problème est minier o islamet ka bede parce que non ma be e ala ajugu ba ka usakoyi ajugu be auke asakoyi au setala seka kuma yere kuma te ka fendo ke l'islamet o fara la ankila anga hamit islamaya ye anga antimi islamaya bonye anga hamit islamaya ka tugoye on be mago ba anga tabulo de la ne bi tabulo ina o se ka fama so tugodi ne bi sira ine ka o se ka sabati tugodi ne bi ko ine la o se ka nye tugodi islamaya be ka kulo bi nyeshi bolo fara de ma mais islamaya yiri tuere ma shi mago tola o de ni zama afomandi note maka masaka munumba marabi olu tate maka territoire islamia de tay wallahi alkaba tugu islamia de tanu akana bla islamia kamarade muna islamia ka farda ke yoro de do jia kono hiji ke yoro foi tambulo jia kono ni magande wabika alkaba de otumana oyoro o manga bla makelenga marakono o manga bla fanga kelenga marakono o manga bla jamana kelenga marakono o e islamia de tay islamia o de tay yini ola asoro li sega no ya islamia o ma chugodi boto keli sega no ya ma chugodi boto keli am sega keke toni ma na chugodi islamia be de kan wo ye wo islamia be to oro islamia be kan gi sego kola mebi na blala do ka marade kono lu na ku sabo yake ka ko nyina nya santuli hiji tiga kake ko corona ko sababu do anda fo corona ko tiche ay ko chama nda la fanja ma fe me jama fara nyonga chama ba o kera jama na ko corona ko tamina na jama na mununga fara nyonga suku bela ka soro hiji tatkuledu mo nye ku sega hiji ko bana ko be akara benye wali nyana corona déclaré la jamana bamununga ay jeni ke jamana bamununga iba fo Chine iba fo Italie iba fo France iba fo Espagne ona nyona olu ye fara nyona bonke ka soro hiji datkule ama yere nyinga kuna chelu islamay bana hukume tugo fani wani darula nana obike sababu ye kan noya do ala ka wajibu la hal ni ti seli damai ali min ke hiji damai anga bato be mais ke hiji bali islamo la sanfla wala ma sansaba ko banako wallahi ne ma fo banako taala me ko wala ba o me ala bana muna sawosa saudiya bi mo be reswa hiji deuna doni de baje ma million nanna ma million saba ani ko o de bita hiji ke étranger la munu mi bo tian kono kana oni yenga tewu yere tigeleni menyine ku de ma million gilini ma million gili tie be ko étranger la
k'olu dɔrɔn de kana hiji kɛ u bɛ se k'olu de reçoit mais o kɔfɛ maa tɔw n'i m'a sɔrɔ ɲinɛ i b'a bila san wɛrɛ la n'i m'a sɔrɔ o la i b'a bila san wɛrɛ o kɔta la n'i m'a sɔrɔ o la yanni i ka sa n'i y'a sɔrɔ o don n'i m'a sɔrɔ a la o la yɛrɛ k'a lajɛ silamɛw kan k'u sigi k'u tulo jɔ o kuma kɔrɔ wa silamɛw kan k'u sigi k'o ko to sen na wa magan territoire kan ka nettoyer de k'a saniya pele hijidenw dama bisimilali kama parce que kira ma na arabuw dama kama o de la n y'a fɔ sisan danfɛn bɛɛ ɲɛma de don arabu ani siya tɔ bɛɛ wa a cira danfɛn bɛɛ de ma ala fɛ o la n'i ye diɲɛ yɛrɛ population lajɛ maa miliyari joli de bi diɲɛ kɔnɔ bon silamɛya nana diɲɛ bɛɛ de kama ni min banna e de banna mais a nan'i kama n'i sɔnna i kɛ hɛrɛ don diɲɛ ne ani lahara wa silamɛya jigi b'a kan diɲɛ bɛɛ ka sɔn sabu diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ de silamɛ min bi jate bi diɲɛ kɔnɔ maa miliyari kelen ni kɔ dɔɔni de b'a jɛ maa miliyari fila la e k'o jate san o san ko maa miliyɔn kelen dama de ka bɔ o la ka taa hiji kɛ o tumana san ba joli kɔnɔ silamɛ bɛɛ bɛna se ka taa hiji maa dɔn n'aw bɛ kɛ ka kuma faamuya maa miliyari fila an ka silamɛ jate k'o ye o tumana n'a fɔra san o san maa miliyɔn kelen dama o de bɛ se ka reçu olu ka taa hiji kɛ o tumana an bɛna hiji tuuru sɔrɔ san joli de kɔnɔ maa miliyari fila la e yɛrɛ k'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ k'u ka labɛn cogoya tiɲɛ don u ye labɛnbaw kɛ maa o maa taara Makan i b'a dɔn ko baara sɛbɛ kɛra yen i b'a dɔn ko labɛn sɛbɛ kɛra ka ɲɛsin hiji ma mais labɛn min kɛra ani ko in yɛrɛ bonya u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kojugu Makan dama tɛ ayi arabula dama tɛ tɔwula dama tɛ diɲɛ bɛɛ de ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ ye hiji ye o tumana u tɛ se ka labɛn ni jamana kelen ka labɛnni ye diɲɛ silamɛya de kan k'o labɛn espace minnu bɛ yen u kan ka réserver de k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu kan ka bila hijidenw bisimilali kama ni alikaba bonya de don haramu kɔnɔ fɛrɛlen don dɛ hectare camanba don dɛ so minnu bɛ yen n'o de bɛ tawafu gɛlɛya k'a fɔ ni jama cayara kojugu saya bɛ bɔ a la nin bɛ bɔ a la u k'a lajɛ ka sow kun de ka bɔ yen ka espace fɛrɛ mun ko sɔn diɲɛ bɛɛ yɛrɛ sɔn yɔrɔ don diɲɛ bɛɛ bɛ kun kɛnɛ min kan k'o labɛn kɛ o kɔfɛ arafa kɛnɛ fɛrɛlen don mais labɛn minnu kan ka kɛ mɔgɔw bisimilali cogo ɲuman kama ani bɛɛ ka se ka na lafiya kɔnɔ bɛɛ ka sigi lafiya kɔnɔ k'o baara kɛ Mina Musdalifa ani ɲɔgɔn kun bɛ kɛnɛ wɛrɛ minnu bɛ yen k'a bɛɛ fɛrɛ mun ko sɔn bɛɛ ka na wa bɛɛ ka na hɛrɛ la bɛɛ ka sigi hɛrɛ la mais ni aw y'a koro k'a bɛrɛ bɛn k'a kɛ jamana kelen ko ye k'a kɛ maa damadɔ ko ye diɲɛ ko o bɛ se ka kɛ maa damadɔ ko ye wa mais nin kuma in ne bɛ nin fɔ mɔnɛnen n dusukun bɛ kɛ ka joli de bɔ n b'a dɔn a kan ka fɔ min ye ala tuma dɔ la o t'a mɛn mais aw minnu bɛ kɛ k'a mɛn bamanankan ko jɔnmaana ye kara ye anw ye silamɛw de ye wa an silamɛyara de ye n'an ni ye n'an ka jɛ dafalen ye ala ye ko cogo min an y'a mɛn an sɔnna wa an b'a kɛ wa an k'a dɔn silamɛya kungo a bɛ fɔ silamɛw de ye dɛ a bɛ jira silamɛw de la wa kɛba foyi t'a la fɔ anw minnu ko k'an ye silamɛ ye o la hali ni se t'anw ye bi ka yɛlɛma kɛ hali mali kɔnɔ yan kuma tɛ saudiya kɔnɔna ma mɛ an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya kelenya la ni ŋaniya ye ko anw ka kɛ fanga ye degun min bɛ silamɛya kan tɔɔrɔ min b'a kan silamɛya bɛ kɛ ka ko kelen minnu bisimila bi anw ka kɛ fanga kelen ye k'an se kɛ a ɲɔnni na dɛmɛ ye ala de ta ye jamakulu fitinin joli don n'o ye mɔgɔ kala jamakulubaw la ni ala ka jɛ ye o ka ca jamakuluba joli don n'u ɲagar'u yɛrɛ la mɛ ni jamakulu fitinin ser'u la ni ala ka dɛmɛ ye ala de b'o hakɛ dɔn o la diɲɛ silamɛ bɛɛ maa o maa ye nin kuma in lamɛn an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn kɛlɛ dabila fara-farali ba ɲɔgɔn na taabolo ko kɛlɛ o sera ban ye an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juru kelen na an ka ɲɔgɔn faamu taabolo minnu n'an k'o to ala ma n'an bɛnna ko yɛrɛ supasima ka ban an ka wasa n'o ye k'an ka diinɛ jiritu makara mun ka sɔn jugu bɛ min ɲini an ka diinɛ na a kana sɔn
tabolo ko kele na ngwa mi do la tinye no te manga chama bi chi hanvea e ba nyana ka manga ubole do ya wa ani ya ncheke je ba fo cheke jana ni baji karamo chama mi kule ani tabolo ko chama e ke mo ni ku kafria ku do datu befe chide unedo munu chile do rabu kila no ve aina ni ko infota aina ni ko inketa amo sara amo dota amo bota kun foi tala olu yere ka faran makarani anu nyebe yeta mina sinin jana ukasaka wasa sorona tarama fam e bi on ye fanda me sinin ko ya funala hinani na de e ka bi kile fana tibule de be muna me kile fana soroka du tugodi sini tara ka be soro tugodi sini kile la be soro tugodi e be hame odela me anna le 100 million ngilinge o dépenser be babulu ale bi sigi ki miridi ni ko imbiga ka tata me sanke me bi kofe abina laban tugodi sanke me fla bi kofe abina ka tugodi o lo lugo plan tarase ko dabali tige ke au blo o kelala ka soro were ti kuni judo kelala me ka soro kele inte bi koye shini kote sanke me fla nata ni ko imbisa ke o la ba kelali damne de bibi yala ukasisem ni nazaro ta be kelenye ubi donja me keleke kasoro do ma se era mi mi kina kono ite kuni judoala fedo bi fie do ro pa ka daninga e bolo ko de do kasoro no chega je ba fo chega jana ni baji wallahi ko chama mbakele ba au medina kono kun foi tala foni masakanu no nga ko la bene ka blatina kono anyebe ni koina do nata kona saka ke anga ni koin bila senga bi oba kumbe hanna nana sanke ba fla bi kofi o de la ko chama babi de ba fitino ani o medina na ya kero kerala me o kona na ba erema iba fo ko te ko chama ngara mangambo yeya o ko kuma bilala pew iba fo amade le kafo mo mi ti yeli ka oro jawal ma mi ma fa ma bo de wale ba me mi e fa mo do ni ngado ba don ko la bene de adaboro do ka fitna yimuli pour que sika ni ko inkire dina kono o kirera ka ba sa go sorola o mona mangabi ya mado ala ke nena au nyere ka nya da cheka ala ka ga tuku ka jafo famu labe tuku fe fe kele do ama dina kama ala ka bo abe kalama ala ka be famu dama ala ko kanye kira bonya kama sona la rasuli wala la ngwa nga nyogo mine anga tiga di nyogo ma hanna me se ka be kele nan be na ka ndiga di nyogo ma anga na se ka mini ngala la hara ami to tira ala la e kuma da ya bolo mi mangishi wana sona yere ala ka la du be ka bi che de me bo de me jugu ka bone uga se ka cha wuta wali ka bo ka doni ka bo uga fele ka bo me ala ka bonui ni ala yi de me billahi bisi kira mi nana na ya bina do mi se foitai fele foita bolo aya nyeshi mi ma kwa bisala me ala ya de me amogo be mi na ya so akaba mi ni hiji bikala hiji jose nani de nene menyine namu filitali tawafu keli safa ne marwa bolli ani arafa joli ni fenani ni ne hiji era jose atobe bi fara nunu ne ka alkaba mini tawafu bikala nambe bisiri ka nya shama bi kira bi bange wati mi kishin na mabana aya soro boli keme saba ani boli bi wona ni ko de bi alkaba la ala kili ba jia so folo jia ko na alkaba na masa ajamatike amayira ayi nya shama ne ala ka che ala bana muna boli be karla ka alkaba ko ka saniya bi boli ta ko jota ko hanna ya sura femba ko bi minga juguni boli me kira ko ni e bolu ko ka ba minga juguni boli bo do o de ye ka ala ko mara ni mara wala ye minde ala ko mara lai ka ke jenyi ni nai ka ka fanga sinzi nai ka ka ngo bonye ni nai me ka ala ko chiambwa wali ma ke ro ye ko juguni boli yo fela ka bala bi dasse bo befo me na la shidene ne o ma mina yiri to jega ka be tirawla mi famu do mina mo foka dai mena na shidama atu bi faraka alkaba portu bi abbe sanundi atara umbe sanundi masaka wode to wasa bene maka ani maka ma bo
fanga so dingo olu de to sebene do an kaaba dawka ana tara musafi wala abora la ko bunya kona mena anna ya sura ci fo manti amita hiji ke ku ja ko ya do anga nga fencha mamba be wala ala ko te fala uti bala uti surunya gaga kele wala ne kuma kunda la surunya hiji ala ya dama bunya de kama gaga nema islamiyai bijiye kono jama farani wonga ba foiti mindi hiji jama bo ate je fanshi billah o tamaye wasabai ngorata bay wonya bay islamiyai ne kana je ta bolo be ubige ke création yere de ke am se ka jama farani wonga chubodi ke jama bo ka chaya ke événement do créer mi se ka jama farani wonga bay ni ne ma ba bi sorala bi je kono ubige ke créer chuboya bela mais ala ya ni ona ka bonya moro ko to baraka ko dafa on de saro de la ko ka dogo ni jamana la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam ya Allah doka na farahiji jama kandi doka na farakadi ka fo sanwo an misaka ma million sama de reswa mais ni na barake anya ka ma million woro anya ka ma million tanye hiji tola hade mi meta a jama yele aka du polo la maga ko biye islamu ka hiji doyi o ta wasa islamu ma o ti ko islamu ma o ti ko ta islamu ma wa mais là ko ka do de wala la ilaha illallah islamu wa ito amenu amene ni aba mena di na manyu ko mene wallahi amena fenye mi mashiba ka bonani be ani wana utemela alikaba mi vla de la ka chi ka bombo ala ka éclater ka tana la sodu ta foka tana e jamana warana wallahi futna fe islamu da mani nyogonche men bola wala ta la de kafiru do na islamu ni nyogonche ku fara ku bla nyogona kenani mawye munu miseli ubishu islamu te mais au tour de islamu ala ka islamu finita islamu détruire les kama olu ya de kaba chi be ka fara ta ka ta fo jamana warana uchama kera me na me nyugo mene anga tine kele ba no fe nyeto kele de na toy me ala nyebula na nyugo mene ala ba de na misula ala ka do ani tine tuche ala ko ka nye kira kama sola la rasuli ala kira ko kishin na mabama mao mai alikaba hiji kasore me cheni ge ma dansa ko fe munu te be hiji le mo ke kibi boy turumu na iba fo iba yi wuro domino hiji de nyuma ibi boy jurumu na bew iba fo iba yi wolo tiko me o kira kele ima fo hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al jannah ko hiji nyuma ko sara fo itala ni al jannati wala ala kanga hiji ga hiji nyuma ni ala kanga hiji ga hiji nyuma ni ala ko kanye kira bonya kama qur'ana barka kama sallallahu alaihi wasallam aina silima laka ina bela Faroukou ka Koutouba sanuma tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni ye Djouma seli ni silamɛw ye ni ka sɔrɔ ka duwawu laban kɛ an bɛ duwawu de kɛ Djouma caman bɛ Alahu bolo Ala k'o yira an kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.